Nin ye an ka podcast sennaɲɛko 59nan ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi karidon marisikalo tile 23 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Kɔrɛntɛkaw la. Kɔrɛntɛkaw fɔlɔta sura 12 a verset 28. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko o de la Ala ye mɔgɔ dɔw sigi egiliziw la fɔlɔ cidenw, a 2nan kiraw, a 3nan karamɔgɔw, o kɔ kabakow kɛli, o kɔ banabaatɔw kɛnɛyali nilifɛnw ani dɛmɛbaw ni ɲɛmɔgɔw ani kan wɛrɛw fɔba. Egilizi ye farikolo ye, farikolo min ni jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ a farikolo yɔrɔ kelen kelen bɛɛ la. Ala a ka hakilitigiya kɔnɔna na a ye nilifɛn sifaw caman di walasa ka Ala ka jama lajija. O la nilifɛn nafantan tɛ yen. Nilifɛn kelen o kelen ni a dira o jɔyɔrɔ nafan ka bon kosɛbɛ egilizi ka ni la mɔli la. Yala Ala ye nilifɛn minnu bila an ye, an bɛ olu lakodɔn ani ka olu labila baara la wa? Ka ɲɛsin an balimakɛ ani an balimamusow ma. Yani an ka to sinaya kɛlɛ la, an k'a dege ka baara kɛ Ala ye ɲɔgɔn fɛ Ala nɔɔrɔ kama. Ala ye nilifɛn minnu di an ma, an ka u lakodɔn ani ka u bila baara la egilizi nafan kama. Mɔgɔ bɛɛ kelen kelen ka i jɔyɔrɔ dafa ni yɛrɛmajigilenya ani cɛsirili ye walasa Ala ka masaya ka taa ɲɛ sebaya kɔnɔna na. Jijali ye nin ye. Nilifɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ i bolo Ala ka baara kama. I kana o nilifɛn minɛ ni bolo kɔfɛla ye. Nga i ka a bila baara la egilizi kɔnɔ ni kanuya ye ani jijali ye. Bi tile a ka kɛ duba ye i ma Yesu Kirisa ka sebaya kɔnɔna la. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Kirisi yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.